tɔgɔ ɲini na mandine k'a ɲini ka tɔgɔ ɲini jama ka mandine k'a ɲini ka mɔgɔ dɔ ta ka tɔgɔ ɲini a ka mandine k'a ɲini ka yɛlɛ mɔgɔw kan i ka propre intérêt la o mɔgɔ sugu ko mandine. Oui, arrête de crier pour rien. Il y a quoi? Tu cherches quoi? Tu veux quoi? Quoi? Ok, j'en ai dit. Mɔgɔ min tɛ miiri mandine mɔgɔ min tɛ wale ɲuman dɔn mandine mɔgɔ min ye fisiri wale mandine ne ko i ma ko mɔgɔ ɲɛni ma don min n'a kun bilennen bi ko e n'a jɔn ka di bi ne ma de princesse y'o dɔrɔn de fi mɔgɔ ɲɛna e ma don min kun ka gɛlɛn ni bi ye n'i ka na n'i teri kɔrɔ dɔ i k'a yira mɔgɔw la o de ka gɛlɛn bezi ɲinini ka di dɛ mais dusu ta i ka ko k'i yɛrɛ ko min b'i bolo mɔgɔ la ka yɛlɛ a ye maloya aw yɛrɛ ma ten i bɛ dusu ta n'i ba den ka ɲi ni mɔgɔ ba den i t'i da sɔngɔ ɲini o la parce que e baarakɛ da de ye nin i ka dumuni kɛ da de ye nin i balo da de ye nin n'i ba den ka ɲi ni mɔgɔ i t'a ɲini k'a fɔ k'i b'i da balo da ɲini n'o ye k'i b'i ba i bɛ k'i ba min fɔ k'i b'i ba ka dumuni sɔngɔ ɲini n'o tigi tɔgɔ i t'o kɛ barika min bɛ ne la a t'i ba la yen ne manden princesse côté faut que ça ni fɛn min bɛ tɛmɛ e tɔgɔ hali a fiɲɛ fɛ ko ne manden princesse mɔgɔɲɛci dɔ b'a la k'a bɛ se hali ne da kɔnɔ n bɛ san ta ko kɛ kuma tɛ k'a ko bɛ se ne ba ma a bɛ faamu wa ne ba den ka ɲi ni ba den o kuma la n bɛ to ko c'est à dire n b'i to yen ten parce que ne manden princesse ne bɛ mɔgɔw to yen ten u k'u profiter ne tɔgɔ la han n'o b'i balo ka wari dɔɔni d'i ma tɛ foyi tiɲɛ ne manden princesse ye n'i tununen don n'o b'a to i bɛ se ka yɛlɛ dɔɔni n'o tɛ o da t'i bolo da min bɛ se k'i yɛlɛ a mɔgɔ t'i bolo mɔgɔ min bɛ se k'i yɛlɛ a dɔnkili da inspiration t'i la inspiration min bɛ se k'i yɛlɛ donc diyagoya ye n'i ye dɔnkili daminɛ bezi kɔnɔ i bɛ yala bezi kɔnɔ i bɛ nana n'i ba ma den wolo barika bɛ den min na ka tɛmɛ ne manden princesse kan sinon i cɛkɔrɔba si bannen i t'i sigi jamana kɔnɔ k'i bɛ kuma a bɛ faamu manden princesse mankan don est ce que a bɛ faamu i ko man di ne ye yɛrɛ yɛrɛ de bilayi non i ko man di ne ye di ne fa ni n ba cɛ n y'i bila haramu kɔlɔn kɔnɔ de ala kira ye lɛ haramu k'a fili kɔlɔn kɔnɔ cogo min na n y'i kɛ ten bilayi ne tɛ don dɔ mɔgɔ fɛ ne tɛ mɔgɔ fɛ i ma ye ne tɛ tile kelen ni mɔgɔ ye i ma ye ne ni video kɛla si i tɛ kelen ye i ma ye ne finman c'est à dire ni ne b'a dɔn ne bɛ adamaden min dɔn ne bɛ mɔgɔ min jogo dɔn i b'i waga mɔgɔ min bolo bi k'i fa ne manden princesse de y'i n'a bila en contact miiribali den kɔnɔ wo kelen i b'i disi gosi ni mɔgɔ min ye réseaux sociaux kan k'i fa grâce à qui ala barika kira barika ne manden princesse de i n'a bila contact la miiribali kɔnɔ wo kelen ne k'i ma mɔgɔ minnu ɲɛn'i ma kun gannen don i kɔ don min na taka i ka t'olu tigiw ɲini ni n'olu dɔ la kelen bɛ diya la mɔgɔ tɛ diɲɛnatigɛ ko bɛɛ kɛ ko c'est à dire ko n bɛ tɔgɔ ɲini ko n ka bɔ ko jama k'a lamɛn ko jama k'a ɲi i b'i sigi k'i miiri ko dɔw la ko dɔw bɛ yen i b'i miiri ko fila kɛ mɔgɔ min sen denkɔni laban barika b'a la ka tɛmɛ i kan i b'i fara ɲɔgɔn kan k'o to yen i bɛ cɛ min wele bi k'i fa ne manden princesse de y'i n'a bila contact la e tɛ dɛ hali fɛn tɛ bɔ e si bolo alala la min bɛ se ka jɔ ne manden princesse ni barika cɛ a bɛ faamuya a bɛ faamu ne de bɛ n tile kɛ fadenw wa faden fɛn fɛn kɔnɔ ko ne manden princesse bɛ taa sira min fɛ ne tɛ t'o sira fɛ dɛ i sigilen ɲɛ wagalen ka ne ɲini ko ne bɛ bin sira min kan bilayi talayi sira min b'o sanfɛ i bɛ ne jɔlen sɔrɔ yen ne n fa ni n ba cɛ ni barika de to yen manden princesse mankan don i ko man di ne ye k'u ni minnu ɲɔgɔn sɔrɔ olu bɛ art de kɔnɔna la parce que o ye art de ye a bɛ fɔ o de ma ko artisiya n t'a fɔ ko n bɛ k'u dɔgɔ k'u bɔ dɔgɔ mais kuma de don k'a fɔ k'u b'u sigi k'u bɛ mɔgɔw la gosi k'u bɛ a fɔ mɔgɔw ma k'o don tan tɔ k'olu bɔra tan tɔ pour que olu ka se ka ye tile fila yenninw na olu m'olu kɛ koyi olu bɛ bɔ ni kow de ye dɔnkiliw kɔnɔna la mɔgɔw bɛ min lamɛn mais n'i y'i ba den e ba ma den bɔ a kɔnɔ den min bɛ se kɛlɛ la ka tɛmɛ ne manden princesse kan mais kɔrɔmatigɛlen fugaridenya de ne manden princesse bolo i bɛ n tɔgɔ fɔ dɔrɔn n b'i kili ci manden princesse mankan don clash tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ parce que i ko man di ne ye tɔgɔ de ka di
e be baloni tɔgɔ di se i ka adamadenw ɲini k'i b'o kɛ i lawulilikɛla i bɛna ni kumaw di i bɛna ni dɔnkiliw di i b'olu de da mɔgɔw b'olu lamɛn n'i tɛ se olu kɔnɔna la ni mana kow de ka di ye ko sama-samali ni a tɛ ne ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ne ni muso ni ɲɔgɔn cɛ n b'i bu da ci f'aw ka du kɔnɔ Mande PRSS mankan don i ko man di ne ye non ne tɛ adamaden fisiri wale fɛ ne tɛ adamaden wale ɲuman dɔn bali fɛ ne tɛ adamaden ko laban bali fɛ ne tɛ adamaden faden tɔ dunna fɛ fadenw ka to tɔ dun mɔgɔninfin ka kan ka maloyaw la teri ta tɔ ta mɔgɔ ne to u fɛ sinon musokisɛya dafalan dɔ de ye kaso la don ye mɔgɔ i tɛ kɛ tɔgɔtigi ye ka tɔgɔ dafa n'i ma taa to cɛ kaso la a ye diɲɛ cɛ kumaba bɛɛ wele Nelson Mandela ye kaso kɛ siɲɛ joli awɔ a ye diɲɛ muso tɔgɔtigi baw wele minnu y'u kɔkɔ da adamadenw kɔkɔ tɛ se ka da mɔgɔ minnu kɔkɔ la minnu y'u kɔkɔ da minnu bɛ fantanw tɔɲɔ kɔkɔ la ko n'u ma taa to cɛ kaso la o ye musokisɛya de ne de ko n ko mɛ a yɛlɛ janama bɛ mɔgɔ minnu bolo ne de tɛ taa n yɛrɛ d'olu ma ka taa n'o tɛ ne Mande PRSS bɛ jigin Mali la don min na a bɛ kɛ Mali bɛɛ ɲɛna bilayi don min na ni n bɛ fɛ k'an yɛrɛ arandi ne ye n fa ni n ba den de ne ye fila kulo bilen de ka taa fo mɔkɛ o mɔkɛ yɛlɛma ko 7 n'i kariyara ka tɛmɛ ne Mande PRSS kan i bɛ sa ni ja gɛlɛra ka tɛmɛ ne Mande PRSS kan i ni bɛ bin o tɛ dala kuma ye dɛ Mande PRSS bɔra a nɔ la non ne de tɔgɔ ko Sɔko bilayi ne bɛ ko kɛ f'i b'i sigi k'i yɛrɛ ɲininka ko jɔn don mais i b'i miiri i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ siɲɛ 450 quoi i bɛ mɔgɔ min wele k'i fa bi o dɔrɔn tɛ dɛ n bɛ nin yɔrɔnin dɔrɔn de f'i ɲɛna ka entre parenthèse ni point d'interrogation bila i k'i sigi i ju kan k'i miiri i b'i sigi fila bara fila kan k'i sigi i bo dingɛ kan k'i miiri a bɛ faamuya ne Mande PRSS de y'a kɛ e ye Dilayi Waraso de réseaux sociaux kan ala kama tɔgɔ kun t'i la mɔgɔ kun t'i dɔn a bɛ faamuya est-ce que a bɛ faamuya ne Mande PRSS de y'a kɛ Dilayi Waraso ye tɔgɔ kun t'i la mɔgɔ kun t'i dɔn a bɛ faamuya don min na i bu a bɛ fara réseaux sociaux kan o denba den vidéo kɛla kun tɛ min kun bɛ se ka bɔ ka tiɲɛ tɛ i b'i miiri ya Non, merci. Merci. Tu veux manger quoi? Ok, je vais te donner du riz tout à l'heure, d'accord? Donne-moi juste 10 minutes. Merci beaucoup, mon cœur. Juste 10 minutes, d'accord? Voilà. Il commande mɔgɔ min t'i ka vie la diɲɛ kɔnɔ i b'o bila. Denmisɛnnin fitininw wililen n'o bi u bɛ dɔnkilida la. Sedu se bɔra a ye dɔnkili da a ma yɛlɛ ni mɔgɔ si. A bɔra a y'a ka dɔnkili da yan. A ka dɔnkili diyara denmisɛnninw ye a diyara mɔgɔkɔrɔbaw ye. Le petit là est jeune, mais c'est un talentueux. Wa abe me abe to aga musique kɔnɔna la parce que a ma monter ni bezi. Ali adamaden minnu bɛ ɲɛ i ma k'i b'olu bɛɛ kɛlɛ tɔgɔ kama. Wala i tɔgɔ ye wagatini ko de wa tɔgɔ ye fu de. Wa mɔgɔw y'u sigi a ka ca ni san joli ye. I bolo ne Mande PRSS bɛ taa sira min fɛ ne tɛ taa yen. I bɛ dingɛ o dingɛ tigɛ a bila ne i yɛrɛ bɛ bin a dingɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ y'a ye a tɛ dogo mɔgɔ si la dɛ a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna ko tɛ mɔgɔ si ta ye ko ye ala de ta ye bilayi talayi wa Mande PRSS mankan don ne ni cɛ o cɛ n'an ye ɲɔgɔn ta sira o sira kan face à face n b'a da to i b'a den na diyagoya n bɛ quatre plan don i b'a den na diyagoya ne ni adamadenw différence ye min ye ne tɛ ko kɛ ko adamadenw kama ne tɛ ko kɛ ko mɔgɔw ka ne tɔgɔ fɔ kama ne tɛ ko kɛ ko parce que ko n bɛ fɛ ko diɲɛ k'an dɔn mais ka adamadenw tɔɲɔ o kama non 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 ne ye ka ko kɛ n bɛ k'a ko kɛ cause dɔ de kama parce que ɲɛ b'a la n bɛ se ka cause dɔ de ɲɛnabɔ est-ce que adamaden tɛ miiri dɛ ayi mɔgɔninfinw miiri yɔrɔ banna ne y'a fɔ aw ye n ko maliyɛn ka diɲɛnatigɛ banna k'a ko kɛ bezi ne y'a fɔ aw ye n ko maliyɛn tɛ bezi sansi dɔn a t'a dɔn a bɛ taa sansi kelen min fɛ ala ma faransi sigi ala ma nɔgɔya diɲɛnatigɛ jɔn caman ye dɛ faransi sigi ni n fa ni n ba cɛ ni bénédiction de tɛ awɔ kɛ mɔgɔ caman sigilen don Bamako n'i y'u sigilen bɔ Bamako Mali yɛrɛ kilancɛ bɛɛ k'a fɔ ko na i sigi faransi i b'u bolitɔla ye ka faransi de ɲini ka na sigi mais dangaden sigiyɔrɔ tɛ faransi ye bilayi bezi tɛ ɲini ka na faransi dɛ non bezi tɛ visa sɔrɔ faransi ayi ala tɛ visa nɔgɔya bɛɛ ne Mande PRSS ma sigi ji kan dɛ ayi ne fadenw sɔrɔ visa ɲini na mais ne n fa ni n ba cɛ ni ne Mande PRSS ye hali 1 mois gosi visa nɔfɛ ne donna don min na ambassade kɔnɔ ne ni visa bɔra awɔ Mande PRSS mankan don
k'an sigi Air France kɔnɔ aéroport c'est-à-dire Bamako Charles de Gaulle Paris wa n bɛ tila ka ta Charles de Gaulle kelen Paris don min na ni n bɛ fɛ k'an yɛrɛ yira o la dɛ parce que n'a ye n diya hali bi n bɛ jigin Bamako ni n bɛ fɛ k'an yɛrɛ yira o la don min bilahi n bɛ don Charles de Gaulle ka jigin Bamako aéroport Modibo Keita Manden princesse Mangado je suis malienne 100% ne barajuru bɛ Bamako de kɔnɔ o cɛ ba den ma wolo min bɛ se ka Bamako tigɛ ne la maliyɛnw dɛsɛra ne la sansi sugu bɛɛ fɛ aw bɛ sansi sugu bɛɛ kɛ ne bɛ don Mali kɔnɔ n bɛ wele dɔrɔn de k'an ɲininka n ɲininkalen kɔfɛ dɔ wɛrɛ fosi tɛ kɛ k'an bila ka taa boli oui d'accord mon cœur c'est fini c'est bon d'accord dɔ wɛrɛ foyi tɛ kɛ k'an bila ka taa boli wa ne taara boli aw bɛ Ala ka mɔgɔ ɲɛnɛmaw ani Ala ka mɔgɔbaw aw hakili tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ne Manden princesse côté a b'olu de ye ne ka affaire la Bamako a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna awɔ wa o kɔnɔ k'a bɛ kɛ cogo cogo a tɛ kɛ ten fana n bɛ tila ka bɔ tuguni ka na n jɔ aw bɛɛ bɛ ɲɛ Bamako cɛmancɛ la Manden princesse Mangado kow ye Ala ta ye mɔgɔ n'i bɛ ko o ko kɛ diɲɛ kɔnɔ a kɛ n'i dusukun ɲɛ